analyse laban docteur Sola ñu papier sɛgɛsɛgɛliw ni laɲiniw bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko e tɛ se ka den sɔrɔ wa denko problème o tɛ ne yɛrɛ fɛnɛ la ne tun tɛ fɛ i ka bɔ a kalama k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ situation min kɔnɔ n'o ye den sɔrɔbaliya ye k'o da bɛ e de la. Home New Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, ne balima musolakao. Au munu magobe tisi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayo boli jona kana bergona business center la la. An sigile no bamako sokuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na magobe kuna funia werawla. Aywa, ayo boli jona kana ngani tisi nyman no segere. Alors, vous, ça va? Ok. Là, je suis là. Bien. Tiens, je suis là, Sanga, Sangarolo, comment on appelle, Académie Rolo. Voilà, tiens, un coup, moi, tiens, Chichara, je sais que Bararola n'est que le vin. Ko ka ca ne ka problème ka ca kuma bɛ patron mana wuli dɔrɔn a bɛ ne de wele a ka ci bɛɛ ye ne de ye ma se k'an yɛrɛ sɔrɔ ya i m'a faamu non je sais n b'a dɔn sa n b'a dɔn an denmisɛnnin teri don mais n b'a dɔn n kan ka ko bɛɛ kɛ ka taa mais n terikɛ tɛ n faamu sa ne bɔra Alassane dimina ne kɔrɔ mais a ɲɛfɔ a ye quoi a k'a faamu voilà n'a sera k'a faamu bien dɛ wallahi n se ko ma kɛ nin na quoi mais ni Ala sɔnna n bɛna passer kɔfɛ n bɛ taa den lajɛ quoi awɔ merci beaucoup n terikɛ ne sera k'o kɛ o diya kojugu. À chaque fois, je suis en train de me mais il y a des clés. Bonsoir. Cathy, ça va? Ça va. Bah, je dis moi. Ouais, bah, je suis. Et Radio. Oui, ça va donc. Barado. Ça va donc. Dieu merci. Non. Voilà, ça va. Mais je suis blessé là. Cathy, il y a ça qui blesse à l'amour. Ok. Ok. Enfin. Ok, maintenant ça. Bashi tɛ quoi. Ala kana kɛ bashi. Komi i yɛrɛ b'a kalama. A bɛ waati jan bɔ. An ka kɔɲɔ kɛra. Fɛn fɛn ye san 13 san 14 a b'o bɔ. Alhamdulilayi a b'o bɔ. Ala ma den kɔni natɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka se. Sinon muso ko tɛ. Foyi tɛ. Nka ni Ala ko ko Ala sago b'a yɛrɛ la. An ye traitement sugu bɛɛ kɛ an donna wo sugu bɛɛ kɔnɔ nka a diyara Ala ye nin cogo de la Ala ma den tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ
comme bes ka fi musokote na fo tena ina be mo bolo ko musokoto la ko ma ko ben jola asi ko ga avancer si tara ko so on est bien la ni hagale mais fu nganye fi ko bes ka fi to musokote mais ne ko ala ni mo be idoni do ni ka fariga la sam se ga ashisro ka densro no densro abeka kala no densro ke here ko na le dugono o ke yelen ko dugono o be ke an ko le fendi c'est des here de ala tay de ko le fendi ya donc o de ko ni ni kala ni mo ma ni ife ni jena nay ni ma jena ay amatu na ba ni ife ni jena nay amake problème téléphone na majari sono muso tere e koni ala yi fembe dima ala yi tinya dima ka dawla dima ka sara dima jenen do yemu so dafale muso ko te o be moyo nga ko na tuga o to ko oitay parce que ni bega koroba ya kasi ajidoma voilà ni dinti bolo amano alam buna alama dimbe ga ala deli yere fene ki ta soro o ni te domina bege mo gonya joro ay ne ya famia kama on kono meti kile sisamina on a ma on fa de tout anta fam e me kuma gele ya pas de petit fait au fin de faut papier amne ne ma furusa ko papier boy furusa ko te o e amne bay mais ta furusa se meta to ko dinama furusa se meta o ya glibala an analyse le ba docteur Sula ni o papier de sega lu ni la yin be ayira ga fo ko ele ti sega denso wa dengu problème mutene refanela ni tun te fe iga bo akana ma ka donga fo ka me situation mi kono no e din soro baliyai ko dabe edila wane te fe fene ni ele buraketi sega din soro wene le budi utini ka ala deli uri kama ni sigi santani ko ikoro wala sanga ni tukilina inye joro dinti me inye joro ka kene fene ni kun tara ka ta furu cewere masisa masoro di mini bulu ngani sigi iri kama parce que nta fe ki tukilina madola abike au chogono ko din furula muso ma den soro ka be muso nori abeti muso nori wakati dola fo makanjugu beta ka amso la ko segera furu konnana do ba fo kan kono ri chien bugoti yala ko de kama tika sika dinwulu wote marola muso ka den soro balia ni ye chew simwala atobade jani ka baga muso kelema ko tika sika den soro yere ba kundu ni fene yere talaje nasura fene bi din soro neti din soro bu fene do abe ko ntara ka da muso la ko kuna wa anya be ku parce que furudo nga ni ga langini ni no de fene bi ni lafiya comme so wera furu bashite ni ya falendo yima bise comme so wera furu no de kadini problème foi to la furu la femi kadini che o ne kadini re nta fe ga du gasila Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, anne balima musulakao.
aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ